Joliba jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔnna na nin waati na an ka foli b'aw ye ka yira la k'a fɔ ni aw ka kunnafoni gafe waati selen kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma na an y'o de fɔ fasiri kɛbaaw olu mana min fasiri ne ni balimakɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan walasa ka se ka walawala n y'o de fɔ nin waati na an ye tile filani kɛ n ma fili min ye Amadu Tolo ye ale kelen de tun bɛ aw kunna yan walasa ka fasiriw k'o d'aw ma ka kɛɲɛ ni ko n'a kɛcogo n'a bɛ faamu n y'o de fɔ n ko ɲinɛ tɛ an kun bɛ yan ko n'a kɛcogo de don donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi ye donba ye bi ye lahɔrɔma dɔ ye bi ye jumadon ye jumadon min juma o juma an bɛ dugawu kɛ min ye an ka cɛgana minnu bɛ yan ka daminɛ Lamini na ka taa Madu la sabula Madu fana an y'o de fɔ ni kɔrɔ bi teliya dɔgɔw b'i bolomada sabula dɔgɔw olu bɛ kɔrɔw de ɲɛfilɛ ni kɔrɔ sera ka don min na e ko dɔgɔ fana tɛna sera ka don min ye Lamini ye an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ dugawu don k'ale ye walasa a ka musoko ka se ka ɲɛnabɔ cogo min hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka wari ɲini a ye ça y'a jira k'a fɔ wariko de bɛ yen donc an bɛ ka wari ɲini a ye pour que musoko in o ka se ka ɲɛnabɔ Amadu Tolo donc nin waati na bi sɔgɔmada in na gafew b'an bolo kɔrɔ i n'a fɔ e yɛrɛ y'a ye cogo min Nouvelle Horizon bɛ ne bolo kɔrɔ yan le stop indépendant fo ka taa nin waati na min ye républicain ye olu kɔni bɛ ne bolo bi sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna waati min sumana ka di anw ma ɲɛmaw fɛ maaw tulo garisɛgɛw n'a kɛ min ye an n'a dɔw tulo kan solo Musa y'a fɔ an bɛ foli kurakuraya min y'an filɛbaw n'an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u bɛ sɔgɔlen u ka télé Mandi la Joliba TV News u bɛ sɔgɔlen u ka radio Mandi la Joliba FM ni nin gafew b'e bolo sisan an b'a fɔ an sigikun ye gafew ko ye yan gafe minnu ni tɛgɛ bɛ se olu ma bi sa o tɛ dɔwɛrɛ ko ye l'essor ale bɛ n bolo n bɛ tila ka n da don a kɔnɔ kumaw la Soir de Bamako a bɛ n bolo yan an bɛ tila ka n da don a la ani indicateur du renouveau waati cogoya kɔnɔ. Ok an b'i fɔ o la Tolo ka yira k'o fɔ n'o de fɔ ni maa mana tabali den ta i ni sigi tɛ bɛn tuguni bilen n'a ma ɲɛ i ye tabali den ta ala su bɛ kɛ munumunu na donc o siratigɛ kɔnɔ n'o f'i ye kun o don tɛmɛnen na yan i y'a jira k'a fɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga ye ko fasiri kɛbaaw ko e ko nin t'a ka jɔyɔrɔ bilalen wa o don n y'a f'i ye n ko nin kɔrɔbɔrɔkɛ in min ni Paul Kagame bɔlen don n'a ma ɲɛ i b'ale ka kuma fɔ i b'i tɔto sabula maa min don kobaw bɛ waati min de a yɛlɛma bolo ka ca wa kobaw mana da a kun kan waati min waati de b'a ye a bɛ bɔ tuguni i b'a ye ani fanga bɛ na i n'a fɔ a fɔra ye cogo min don tɛmɛnen na min ye fasiri kɛba min ye Seyidu Konate ka bɔ Nouvelle Horizon na ale y'a jira k'a fɔ ni cɛ min ni maa caman ye jalaki bila a kan ka ɲɛ politique maaw ka yira k'a fɔ maa min de don a tɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan n'an ko clivant ko n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ min fana de don an bɛ se k'a fɔ farikolo fana fɛ ko a sɛgɛnna kosɛbɛ ko nka n'aw ta bɛ maa minnu b'a kɔ n'an ko détracteurs ko olu kɔni nin waati na olu yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ ko ni cɛ in ko a ka waati min ye primature la ko est-ce que o tun ma nɔgɔya wa o sabula n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni a ka tagama min kɛra walasa ka taa a farikolo laraw ye k'a lajɛ min an ko bilan médical n'i ye jateminɛ kɛ jamana kɔ kan ka kɛɲɛ ni jamana marabaaw fana ka mankun ye ko maa caman min ye tile 3 in kɔnɔ maa caman ko e ko ni cɛ ma yɔrɔ bila donc ko o siratigɛ de kɔnɔ ayiwa ko a ma kɛ banako ye cogo si la ko ni nagamaden ko tuguni ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ale nana coyi min ye jeudi don min ye octobre kalo tile 3 san 2024 ko a nalen a jigitɔ ka bɔ k'i b'a fɔ denmisɛnnin biɲɛkɛnɛni ko yɛlɛ musɛmusɛ b'a ɲɛ kan nin waati na ko n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔw balila ka ye primature kɔnɔna na ko donc ko walasa ka se ka nin ŋunuŋunukan ninnu k'u jɔ sira la n'i ye jateminɛ kɛ ko nin premier ministre k'a jigitɔ ka bɔ avion kɔnɔ a baara ɲɔgɔn n'a jɛɲɔgɔn ko olu kɔni bɛ yen walasa k'a kunbɛn wa a yɛrɛ tun cɛtigɛlen bɛ i n'a fɔ e ko Tolo i ka veste i ka veste couleur bleu min tun bɛ yen ko a tun bɛ ka cɛtigɛ o la wa ka karawati siri ko donc ko nin waati na min ye a diginnen maa min y'a kunbɛn ko o ye a ka directeur de cabinet Mohamed Sidat Diko ani a ka cabinet maa wɛrɛw olu de taara a kunbɛnli la nin yɔrɔnin na ko n'i ye jateminɛ kɛ fana n ko nin bɛɛ kɔfɛ
ko o kɔrɔ ye ko ni waati na ni ye jateminɛ kɛ ko a kɔni ni a ye I b'a dɔn ko maa min don bibi na kɔni ko a bɛ gejegeje a bɛ gejegeje na ko nɛgɛ ko ka kabini an bɛ se k'a fɔ ale kɔni sigilen ka bɔ a ka repos forcé la n'a fɔ bana fɔlɔ min tun y'a minɛ ko o tun y'a bila sɛgɛn lafiya bɔ la o politiki mɔgɔw maa caman de kɔni kun wuli ka jɔw kɛ walasa ni cɛba in bɛ jɔyɔrɔ min na ko ka se k'o bɔ yen nka ko wuli ka jɔw mana kɛ waati o waati a bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ a b'a ko bila kɛrɛfɛ ko o siratigɛ de kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ min ye a jɔyɔrɔ mɔgɔ min bɛ k'a ɲini ko an bɛ se k'a fɔ kabini transition in kɔni yɛlɛmana n'an ko rectification min ye 2021 ko ka na bi ko ni cɛ min bɛ primature kunna ko sanga ni waati mɔgɔw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa k'a yɛlɛma nka o mana na yɔrɔ o yɔrɔ o bɛna sɔrɔ a jɔlen don coyi k'o kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko a ka min ye yɛlɛmani ɲininen ko a laban bɛ na min ye février ni mars san 2024 o yɔrɔ min ko n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ caman tun y'a ɲini waati min a y'a jira k'a fɔ a yɛrɛ ko min ye finitigilakaw dɔw ye k'olu de bɛ ka fɛɛrɛ ɲini walasa ka se ka M5 k'olu fara fara n'i ye jateminɛ kɛ o kuma fɔlen ko ko a gɛlɛyara ko min ye mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 ko olu kɔni an bɛ se k'a fɔ bi na jɛkulu tilalen don koyi ko tilanko yɔrɔ 3 ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko o siratigɛ de kɔnɔ n'i ye fauteuil de premier ministre nin lajɛ ko bi maa 2 b'o kɔnɔ minnu kɔni b'a dogo koyi wa minnu bɛ k'a ɲini walasa ka se k'a ka place ta o ye ale yɛrɛ ka ministre kɔrɔ a y'a jɛɲɔgɔn M5 ye o n'u ye M5 kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Imam Umaru Jara ye ko ka bɔ o la fana ko ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen koyi min ye maître Muntaka Tali ko o fana n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni kunnafoni ni baara minnu bɛ k'a kɛ walasa k'a jira a ye maa sugu min ye jamana kɔnɔ ko o bɛɛ bɛ k'a jira k'a fɔ ninnu bɛɛ bɛ nin waati in na walasa ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka se ka nin cɛ in a jɔyɔrɔ ta min ye primature kɔnɔ ko wa o dɔrɔn tɛ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko dogodogoniw kumaw fana bɛ yen k'a jira k'a fɔ olu dɔrɔn tɛ koyi ko ministre d'État min ye Abdulaye Mayiga ye ko ale fana tɛ waati foyi jɛ sanga ni waati min o présenté la dɔrɔn ko ale fana bɛ ka nin yɔrɔ in ta sabula bɛɛ b'a dɔn fana yɔrɔ nin yɛrɛ dɔɔnin ko dɔ bɛɛ fɛ k'ale fana bɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka se ka premier ministre Choguel Kokara Mayiga k'o place ta nka a kana bɛ taa ko kɔrɔbɔrɔkɛ a jɔlen don kankalankan ye a bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an mana bɔ sira min na ale yɛrɛ ɲuman ko ale tɛ munumunu ale b'i tilen de donc ni tiri jɔ turuna la k'i b'ale kɔnɔ k'i bɛ mɛn k'a kɔnɔ ni tun ye Seydou Konate a ka fasiri ye ka bɔ Nouvelle Horizon na bi bɔli la kosɛbɛ ni Nouvelle Horizon n'a kumana o hukumu kɔnɔna la ne bɛ ɲɛsin nin waati in na gafe min ma sa o tɛ dɔwɛrɛ ko ye faso ka gafeba don l'essor maaw u da bɛ wulikajɔ la min ye Amara Ben Yaya Traoré ale ka fasiri don a y'a ɲɛsin wulikajɔ belebeleba ma sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye Bamako kɔnɔna ye sa ko inondation ko ni o ye san o ye tiɲɛli minnu kɛ o hukumu kɔnɔna ko a bɛna fɔ ko gɛlɛya waleya minnu ni olu tun bɛ yen nɔ kalansow tagabolo kɔnɔna la sa ko minisiri min n'ale bɛ kalanko kunna n'o ye Amadou Sy Savané ko ale ye wulikajɔ kɛ kununko koyi ko ka ɲɛsin min ye kalanso damadama ma ka taa lajɛli kɛ waleya jumɛn ni waleya jumɛnw bɛ kalanso ninnu kɔnɔna la yanni kalan wuli ale wale wagatiw bɛɛ lajɛlen cɛ an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i n'a fɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min sa ko kalan wuli jamana ɲɛmaaw kɛmɛ k'a bila novembre kalo nata o tile 4 na o hukumu de kɔnɔna la sa minisiri min n'ale bɛ kalanko bɛɛ lajɛlen kunna Amadou Sy Savané ko ale ni délégation belebeleba wulila ka yaala Bamako faba kɔnɔ yan nɔ ekɔliso damadama kɔnɔ ka taa lajɛli kɛ yaasa mɛ dan ye mɛ tigila koyi o hukumu kɔnɔna de la sa ko u ka nin wulikajɔ kɔnɔna la l'essor maaw ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ ko min ye kununko ye sa ko Amadou Sy Savané ani délégation belebeleba ko u wulila k'u ɲɛsin kalanso damadama ma ko o kalanso ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la da don bɛ kalanso minnu tɔgɔ la yan nɔ sa ko o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa k'u taara wolo waleya dɔw kan yen nɔ waleya minnu ko ni min ye damatɛmɛ waleya caman ye ko o yera a ko kɔnɔ o ti dɔ wɛrɛ koyi ko min ye denbaya minnu ni olu bɛ kalanso ninnu kɔnɔna la ko olu ye laɲini caman kɛ minisiri fɛ nin yɔrɔ in na yen nɔ laɲini minnu ko ni y'a sinsin l'essor maaw ka ɲɛfɔli la sa n'i ko k'i b'a bɛɛ lajɛlen bɔ a sira fɛ ko siga t'a la k'a fɔ hali waati min ni o bɛ fɔlen kalanta kɔnɔna la sa ko o waatiw kuma da la bilen ni a bɛ se ka kɛ o kɔnɔ ko bari minisiri kɔni ye a yira jɛkulu ninnu bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ waati min n'o bɛ fɔlen kalan wuli la ko kura ye sa ni o ye novembre kalo
tile 4 nata ye sa k'a fɔ ko fosi tɛ o jɛ o tagabolo okumu kɔnɔna de la sa ko min ye kalansow ye n'i y'a jateminɛ kalanso dama dama u da sera o kalanso tɔgɔw ma ko min ye directeur min ni ale bɛ école kɔnɔ école min n'a bɛ wele ko Salik Jara ko o tagabolo écoleso kɔnɔna la yen sa sigida 2nan kɔnɔna la ko a ye ɲɛfɔli kɛ directeur in y'a yira sa k'a fɔ ko kabini min ye jamana ɲɛmaaw ni u ye ŋaniya sigi k'a yira k'a fɔ ko min ye denbayaw ye u ka yɛlɛma min ye kalanso ninnu kɔnɔna la sa ale ka kalanso ko min ye denbaya 136 ko o yen bɛ kalanso ninnu kɔnɔna la o wagati kelen in kɔnɔna la sa ko min ye gɛlɛya caman ye min ye bɔn sen ka bɔn kun kan o caman bɛ kalanso ninnu kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a o waleyaw bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka tila ka n'a fɔ ko kalan wuli ko ale bɛna kɛ wagati kɔnɔ wagati min n'o ye novembre kalo tile 4 ye sa ko fɛɛrɛ caman kan ka ɲini directeur ka ɲɛfɔli la fɛɛrɛ caman kan ka ɲini o waleyaw tagabolo kɔnɔ ko o tɛmɛlen kɔfɛ kama min ye ministre ye ko a ma dan o yala ma koyi ko u taara min ye kalanso wɛrɛ kɔnɔ min ye Bozola mara kɔnɔna la ko kalanso min n'a bɛ wele ko groupe scolaire Sega Diallo ko groupe scolaire Sega Diallo fana kɔnɔna la sa k'u taara ye k'a fɔ ko min ye ménage ye ni o ye denbaya ye sa ko o 145 ko o de bɛ o kɔnɔna la kalanso belebeleba in kɔnɔ ko kilasi 27 min ye denmisɛnw ni denbayaw ye sa ko u tilan bɛ o hukumu kɔlen in kɔnɔna la ko maa minnu ni olu bɛ yen ko ye maa 600 ani maa 76 o b'a yira sa k'a fɔ ko jama bɛ yen nɔ fo k'a fɔ jama bɛ yen nɔ olu bɛna bɔ ka taa u kun don yɔrɔ jumɛn gafe ka ɲɛfɔli la sa ko ministre a ye a ɲini u fɛ sa ko don nataw kɔnɔ jamana ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛ caman sigi sen kan yaasa min ye kalan wuli min ni o b'a ka fɔ o bɛ se ka sabati cogoya minnu na bari kuma dafa kuma la gafe ka ɲɛfɔli la min ye Amara Bɛn Yaya Tarawele sa a y'a yira k'a fɔ ko ministre ka nin munumunu min ni a y'a kɛ kalansow caman kɔnɔna la kunungo sa ko a kɛra sababu ye sa ka nɔgɔ bɔ sira caman fɛ ko ye nɔgɔ jumɛn ye ko ti dɔwɛrɛ ko ye k'a ye k'a fɔ ko denbaya minnu ni olu wakilu don bɛ kalanso ninnu kɔnɔna la u sigin tɛ u sen fila kan k'u tɛgɛ fila da u sen kan bari jɔrɔna ko belebeleba b'u la waati min ni o bɛ fɔlen ka ban ka bɛn ni kalantan nata ye sa ko yala o bɛ se ka bɛn ni waati ye waati min ni olu bɛ kundonyɔrɔ sɔrɔ walima n'u tɛ kundonyɔrɔ sɔrɔ wa jamana ɲɛmaaw kɔni ye ŋaniya sigi sen kan i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min na sa k'a fɔ ko novembre kalo nata o tile 4 baara in bɛɛ lajɛlen ale bɛ sabati wa ko min ye kalandenw ye sa olu bɛ se ka taa u ka kalansow kɔnɔ ka taa kalan kɛ denbaya minnu ni olu fana bɛ yen nɔ olu ye u ka jɔrɔna kow fɔ yanni nin waati kofɔlen cɛ ministre ni a ka délégation sa ko u kɔni ye gɔri turu waleya in caman kan ka ɲɛsin lesɔr maaw ka ɲɛfɔli ma Amara Bɛn Yaya Tarawele ale ka fasiri don aw bonya b'a la a ka fasiri don aw bonya b'a la an b'a fɔ sabula tolo an y'o de fɔ nin bɛɛ ye gɛlɛya ye ɲinan kɔni e ko kalan yɛrɛ ko n yɛrɛ an tɛna kɛ an t'a kɛ an ni blanche ye wa parce que nin ko in bɛ cogo min nin ko in bɛ ka taa cogo min nin ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya bɛ ka fara gɛlɛya kan santi ka jɔ so tɛ maaw bolo an b'o jaabi t'o bila min siɲɛ dɔ na a fɔra ministre ko a bɛ kɛ a nana laban kɛ ka bɔ a ma min ye kalan ta ye a bɔ a ma t'a fɔ ministre ye n'a bɛ kuma ka kuma ka jateminɛ ka tɔ to ko ninnu na ala to nin na nin ko wɛrɛ kan ka bɔ nin fana kɔnɔ o siratigɛ kɔnɔ an bɛ don min ye nin waati na bi sɔgɔmada na aujourd'hui u bɛ ne bolokɔrɔ yan min ye Kasum Tera ye ale kɔni ye gafe sɛbɛn gafe min n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ kuma min ye Joyila kasɔnbɔ ye koyi a y'a jira k'a fɔ min ye Ahmed Tidiane Ousmane Haidara ko ale kɔni b'a ka dɛmɛ ta walasa ka ɲɛsin nɛma parti ɲɛma ma min ye Sanba Kulubali ye ni bɛɛ b'a dɔn a ye fana ye nin waati na télévision min ye Jakɔrɔ fana ka association ɲɛma ye donc min ye fasiri kɛba ye Kasum Tera a y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛ bɛrɛla kabini juillet kalo tile 25 san 2024 ani maa 10 ɲɔgɔn bonyakun olu kɔni minɛna min ye président Nɛma Sanba Kulubali ko ale kɔni ko olu ka ɲininiw kɔnɔna na min ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Ahmed Tidiane Ousmane Haidara ye min ye au conseil islamique du Mali den Ousmane Madani Haidara ko ale kɔni mardi don octobre kalo tile fɔlɔ san 2024 ko ni min ye o mɔgɔ kelen minnu ye kunnafoni di o y'a jira k'a fɔ ko min ye Ahmed Tidiane Haidara ye ko ale kɔni ye tagama boloda walasa ka se ka taa min ye Sanba ka taa o lajɛ ko o tagama in k'o tɛ balina ko ye ko munna ko sabula ni jateminɛ kɛ
a taara a lajɛ min ye jɔnya président ye ko o tɛ balila ko ye sabula ni mɔgɔ min bɛ jɛɲɔgɔnya min bɛ yen Samba Kulubali ale ye ingénieur de télécommunication ye ani min ye Sherifu Malani Hayidara ka denbaya ni ɲɔgɔn cɛ min ye Amusa Dini ni ɲɔgɔn cɛ ko mɔgɔ min b'o ka relation min y'o ɲɔgɔn cɛ la ni mɔgɔ min b'o dɔn ko nin man ka kɛ balinako ye ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko nin tagama sen fɛ de ko n'i ye jateminɛ kɛ walasa min ye Usumani Madani Hayidara den ko nin tagama in kɛra walasa hali bi jɛɲɔgɔnya min bɛ u ɲɔgɔn cɛ ka se k'o sinsin cogo min walasa fana ka se ka min ye maa min bɛ bɛrɛ la ka se ka hakili sigi ani jigisigi da a ma ko donc ko tagama in bɛ bila o de kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko nin tagama min fana kɛra sisan mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko a mɛnna a ma tagama in kɛ ko o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko sabula bɛɛ b'a kalama k'a fɔ nin waati in na wulikajɔw ani bɛrɛbɛrɛw tun bɛ sen na walasa ni maa minnu minɛna surtout maa 11 min yɛrɛ sanba b'a la olu tun bɛ se ka bila cogo min ko donc ko o siratigɛ kɔnɔ nin waati in na nin tagama in bɛ se ka bila min kɔnɔ dɔrɔn k'a jira k'a fɔ n'Ala sɔnna wulikajɔw de bɛ ka kɛ walasa nin maa 11 min minɛnen don nin waati in na politiki bunako kan olu bɛ se ka bila cogo min wa fana min ye Fasili Kɛba ye a y'a jira k'a fɔ nin tagama in bɛ bɛn ni o ka minɛni bi an bɛ se k'a fɔ tile 103 o minɛni ka bila bi la min ye Nɛma parti ɲɛma ye wa ko n'i ye jateminɛ fana kɛ ko min ye Nɛma yɛrɛ parti tɔndenw ye olu kɔni bɛ ka laɲini de kɛ walasa ni politikimɔgɔ minnu minɛna o ka se ka bila cogo min bɛn ni kelenya min bɛ ka fɔ o bɛ se ka sabati cogo min jamana kɔnɔ walasa marabaaw ani jamanadenw olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ɲɛsin gɛlɛyaw ma gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na ni tun ye Kasum Tera ye ale ka gafe ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ bi sɔgɔmada ye. N'i bɔra aujourd'hui Mali kɔnɔna la ne bɛ ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a da bɛ waleya dama la sɔgɔmada in na u y'a jira k'a fɔ ko min ye minfɛnjugu ale ni drogue ko o kɛlɛli hukumu kɔnɔna la Bamako faba yɛrɛ kɔnɔ sa ko min ye caman ye drogue mina caman ko a bɛ n'a fɔ ko dankarila olu la kununko ko min ye Yusufu Konate ale ka fasiri do a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ bi a y'a jira k'a fɔ ko agent min ni o bɛ antenne de l'office central des stupéfiants o kunna Bamako faba kɔnɔna la ko olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ kununko Badina yɛrɛ hukumu kɔnɔna la Bamako faba kɔnɔna la yan nɔ ko wulikajɔ in hukumu kɔnɔna la sa ko u taara wolo min ye maa damadamaw la sa ko ka taa gɔri turu olu la ka ɲɛsin u ka wulikajɔw ma wulikajɔ jumɛnw ko don min ye minfɛnjugu ale ni drogue kow tagabolo ko o siraw don ka ɲɛsin ni min ye gafe dilanbaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soir de Bamako kɔnɔna la Yusufu Konate a ka fasiri don a y'a jira k'a fɔ ko office central des stupéfiants min ni o bɛ Bamako faba kɔnɔna la sa ko u ka wulikajɔ ni hukumu kɔnɔna la ko u jiginna Bamako fan caman na ko quartier minnu ni olu bɛ kɔfɛ quartierw la ni maa b'u jateminɛ k'a fɔ ko u bɛ Bamako périphérie fanfɛlaw la sa ko u jiginna yen nɔ o jiginni hukumu kɔnɔna la sa k'u taara wula la k'a ye k'a fɔ ko maa 66 kununko tile dɔrɔn kɔnɔna la u magara maa minnu na u taara sɔrɔ maa minnu ko ni olu bɛ minfɛnjuguw min na minfɛnjugu sugu jumɛnw ko don da don bɛ a la yan ko n'i y'a jateminɛ maa 66 in na sa ko maa 33 bɛ yen nɔ ko cannabis ko o de yera olu bolo wa ko u b'a ka min yɛrɛ koyi ko min ye madɔli ye ko o fana taara ye maa dɔw bolo o sachetw min ye ka kɛ manaw kɔnɔna la ka mara u bolo ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la halisa ko office central des stupéfiants maaw u ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko maramafɛn dɔw fana taara ye maaw bolo da yɛrɛ don b'a la ko pistolet 1 ko taara ye min ye maa dɔw bolo tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye jumɛn ye min ye Soir de Bamako u ka ɲɛfɔli la ko yaasa ka Bamako ka sécuriser lakana hukumu kɔnɔna la ko siraw de don sira minnu waati ni waati ni balina bɛ kɛ a ko kɔnɔna la ko min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa ko a kɛra bonya kɔnɔna la a kɛra tagabolo kɔnɔna la ko tagabolo min ko ni commissaire de police min ni o ye Aminata Siaka Kone ko ale ka kɔlɔsili bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a n'a ka cɛdenw ko olu farala min ye OCS maaw kan rive droite ani rive gauche kɔnɔna la sa kununko ko ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sabati ko da bɛ se ka don wulikajɔ min na nin ko kɔnɔna la Soir de Bamako ka maaw ka ɲɛfɔli do bi u y'a jira k'a fɔ ko marabolo min sigida min ni a bɛ wele an fɛ ko hippodrome commune D di district kɔnɔna la Bamako k'u taara wolo min ye sachet dɔw la sa drogue ko o sirilen sachet dɔw kɔnɔna la ko 137 bari k'a bɛna fɔ
ci k'u fɔn bɛ nin maa ninnu ye ko u ma maa si sɔrɔ o yɔrɔw la bari u taara wolo a baaraw dalen na gɛrɛn dɔw kɔnɔna la yen nɔ sa gɛrɛn tigilamaw yɛrɛ k'u tɛ yen ko tramadol o fana taara ye maa dɔw bolo maa minnu ni olu minɛna yɛrɛ a ko kɔnɔna la sa fɛsɛfɛsɛliw ko o bɛ sen na nin wagati kɔnɔna la gafe kɛmɛ k'a yira k'a fɔ ko waati ni waati ko min ye nin bali na ko min ni a sigira sen kan k'a sigira office central des stupéfiants maaw fɛ u ni finitigiw olu ka bonya kɔnɔna la jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko balalen o bɛ ko sudalen sa u kana sarali kɛ maa la waati ni waati ka bali ka bɔ k'a lajɛ kow bɛ cogoya minnu na sa ko a bɛ na fɔ ko nafa yera o waleya la kununko Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔna la don nataw ta bɛna kɛ cogo di sa gafe kɛmɛ ka o ɲininkali kɛ bari gɔri kɔni bɛ turu mun na sa ko wulikajɔ min ni a kɛra kununko office central des stupéfiants olu ni finitigiw fɛ ka ɲɛsin Bamako faaba ma sa ko nafa belebeleba yera la district kɔnɔna la min bɛ yen nɔ sa ko ni o ye dusukasi ko ye belebeleba ye a kɔnɔ k'a taara ye k'a fɔ ko denmisɛnnin funankɛninw fitininw ko min ye drogue ko ninnu ye sa ko olu caman de bɛ yelen nin ko kɔnɔna la gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni o bɛ yen nɔ sa a ka kan ko min ye bɛɛ lajɛlen ka i sen don nin waleya ninnu na sa yaasa min ye minfɛnjuguw ye olu baaraw bɛ se ka dabila cogoya minnu na jamana kɔnɔna la Yusuf Konate ale ka fasiri don a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli Yusuf Konate an b'a fɔ n m'a f'i ye n ko n'i ye Lamine ni Sangare ye kɛlɛbaya kɛlɛ la n ko baya ko tɛ n ko bayatigi ko don donc nin waati in na an bɛ don la rédaction k'a bɔ hali bi aujourd'hui kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ dɔw bɛ ka projet dankari kɛ projet la ko projet min n'an ko yelen sira ko e ko a tɛ ka kɛ dibi sira ye wa donc min ye rédaction ye aujourd'hui kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko bi bi na min ye ministre min ɲɛsinnen bɛ courant ko ji ma ko bi ko foyi de man ɲi ye ko o siratigɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko nin département stratégique min bɛ yen bi bi na ko jamanadenw bɛɛ jigi dalen b'a kan min ye hali jamana marabaw bi bi na an bɛ se k'a fɔ olu bɛɛ ɲɛ jɔlen bɛ département kelen min kan ko o kan ka kɛ nin ye koyi ko nka bi bi na an bɛ se k'a fɔ foyi de tɛ yen min bɛ ka bouger ko k'a kɛɲɛ ni nin waati in na sabula bɛɛ jigi kun bɛ projet ba min kan min kun bilalen bɛ nin département o de ye projet yelen sira ko n'i ye jateminɛ kɛ a projet a kun bɛ a planté dɔ kun bɛ yen min kun ɲɛsinnen bɛ walasa ka se ka min ye réseau de transport ani distribution ani ka se ka ko min ye courant ko yɛrɛ k'o nɔgɔya cogo min ko a kun ɲɛsinnen bɛ o ma ko ka kɛɲɛ ni o ye ko n'i ye fana lajɛli kɛ ko a ka kan hakilijigin ka kɛ ko ka yira k'a fɔ ministre min ye Bintu Kamara ye ko i n'a fɔ ale fana y'a yira k'a fɔ nin projet nin kun ye projet ba ye min ye an bɛ se k'a fɔ waati min a tɛmɛna Conseil national de transition CNT ɲɛkɔrɔ o ka session avril tile 25 san 2024 ko CNT membre ɲɛkɔrɔ a kun y'a projet nin yira i n'a fɔ nin kun ye projet ba ye ko ye projet ba min bɛna na yɛlɛmaba don min ye courant ko bunakun kan n'i ye jateminɛ kɛ a y'a yira k'a fɔ nin projet nin fana min ye projet min bɛna se ka kɛ nafa ye walasa maa caman courant caman ka se ka courant sɔrɔ walasa denbayaw fana ani entreprise courant ko bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min ko n'i ye jateminɛ min ye madame le ministre Bintu Kamara ye a y'a yira k'a fɔ min ye nin waati in na nin projet nin fana kɛ bɛ kisigi ye min ye projet ye ka ɲɛsin gouvernement yɛrɛ ma surtout ko n'i ye jateminɛ kɛ ni nin sera ka bɔ a sira fɛ min ye courant ko o bɛna kɛ sababu ye nin waati in na walasa courant yɛrɛ ka se ka nɔgɔya e b'i ka revi kɛ ka sɔrɔ i ma jɔrɔ ko o siratigɛ de kɔnɔ ni projet min an y'a wele ko yelen sira n'i ye a coût global ta ko a bɛ bɛn 357 millions de dollars de ma n'i y'a yɛlɛma an yɛrɛ ka wariw la min ye nin waati in na a bɛ bɛn 213 milliards 287 millions 185 francs ko a coût kan ka bɛn o ma n'i ye jateminɛ kɛ fasiri kɛbaa ka kuma na nin fana waati in na a kɛcogo tolo yɛrɛ ɲuman waati b'an kɔ la an tɛna don a kɔnɔ maa min bɛ taa gafe san donc o waati kɔnɔ prouvé yɛrɛ kun siritilen bɛ cogo min a y'a yira k'a bɛɛ fɛsɛfɛsɛ min ye nin waati in na CNT ɲɛkɔrɔ ko o kɛra sababu ye CNT maaw ko de ko man ka bila dangirida la an k'an ka an bolo di ɲɔgɔn ma teliya la an kɔni an ye ok di ma i ka taa i ka baara kɛ donc ko o siratigɛ de kɔnɔ hali bi ko ta tɛ ka bɔ si tɛ ka minɛ ko nin ko in kɛra cogo di ɲininkali tɔ bɛ yen donc fasiri kɛbaa ko ɲininkali min bɛ yen
est-ce que yelen sira o yɛlɛmana ka kɛ dibi sira ye wa tɔmi bɛ o ye gafe ka kuma ye dɛ ne ka kuma tɛ la rédaction ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ bi sɔgɔmada in na o ka bɔli la Amadu Tolo kosɛbɛ i y'a fɔ sisan waati b'an kɔ la an tɛna fɛsɛfɛsɛliba kɛ nin na bari min ye indicateur ye bi u da bɛ wuli ka jɔ belebeleba la an bɛ se ka fɔ dusukasi kuma yɛrɛ do koyi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Vieux Farka ye ni o ye Ali Farka Ture denkɛ ye sa ko a bolola ka bɛn fɛn min ni a y'a dusukasi kosɛbɛ kosɛbɛ o ti dɔ wɛrɛ koyi a fakɛ ko min ye Ali Farka Ala ka lahara sɔn sumaya ye o ye Grammy Awards fɔlɔfɔlɔ min ni a y'o trophée sɔrɔ Vieux Farka ko a taara sɔrɔ ko o trophée k'a tununa Ali Farka ka Grammy Awards fɔlɔfɔlɔ Vieux Farka ka ɲɛfɔli la ko a taara bɔ a kalama k'a fɔ ko a trophée ko a tununa dɔ ta suyɛna yan tilala ka ye siniɲɛsi Suleman ta tununa yan cɛkɔrɔba ka fɛn ta o ɲini kɛra o yera ni fana taara ta kosɛbɛ a bɛ indicateur de renouveau kɔnɔ Vieux don b'a la a y'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sira jumɛn ni sira jumɛnw don tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la n y'a fɔ waati cogoya kɔnɔ an tɛ se ka don a la an k'a fɛsɛfɛsɛ n'an b'a fɛsɛfɛsɛ a y'a yira sa ɲɛfɔli kɔnɔna la indicateur de renouveau ka bi bɔli la k'a yira k'a fɔ ko a fakɛ min ye Ali Farka ye k'o ye Grammy Awards fɔlɔfɔlɔ min sɔrɔ tagabolo kɔnɔna la dɔnkilida yɛrɛ o siraw fɛ ko a jara bɛɛ lajɛlen sa ko a bɛna fɔ ko o tununa u ka denbaya kɔnɔ denbaya min ni o sigi bɛ Lafiyabugu mara yɛrɛ kɔnɔ koyi ko Grammy Awards in ko a tun faran bɛ ɲɔgɔn kan ka mara sira de fɛ sira min kɔnɔna la sa ko ni don tɛmɛlenw kɔnɔna la denbaya kɔnɔma bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn wa waati ni waati ko maaw tun bɛ bɔ dugu yɛrɛ la ka na ɲini k'a fɔ ko u b'a fɛ k'u ɲɛ d'a kan Vieux Farka ko ale ni min ye Ali Farka ka denbaya maa tɔw ye u ma gɛlɛya si don o waleyaw la waati bɛɛ lajɛlen na sa u tun b'a yira maaw la koyi o yɛrɛ kɛra sababu ye sa k'a kɛ i n'a fɔ musée modèle dɔ k'a to yen nɔ yaasa maaw bɛ se k'a ye yɛrɛ hali ni k'a sɔrɔ olu yɛrɛ ka yirali tɛ o hakilina de kɔnɔna la a ka ɲɛfɔli la i n'a fɔ gafe maaw da b'a la cogoya minnu na ko waati tɛmɛna sa o waati kɔnɔna la ale ni a ka jɛkulu ko u tun bɛ tournée min kɔnɔna la sa ni olu labɔ Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la o kɔ seginnen okumu kɔnɔna la ko ale nana wolo min na a nana lajɛli kɛ Grammy kun bɛ bilalen yɔrɔ minnu na sa k'a taara sɔrɔ ko a tɛ yen koyi awɔ k'a taara sɔrɔ Grammy in tɛ yen a ye bɛɛ lajɛlen ɲininka ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ko u taara ye k'a fɔ ko min ye fo an filɛ yɔrɔ min bi maa t'a dɔn a donna sanfɛ wa a donna duguma wa o dusukasi okumu de kɔnɔna la sa ko yanni a ka bɔ jasiraw fɛ yanni a ka bɔ journaux kɔnɔna la ale ye waati jan kɛ k'a ɲini ka maaw dɛmɛ ka maaw bila ka a ɲini a nɔfɛ ko o ɲiniliw bɛɛ lajɛlen nana kɛ sa fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko ale kɔni a dusu kasira kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ ko min ye Ali Farka ye dɔnkilidala baku don Mali kɔnɔna la seko ni dɔnko tagabolo kɔnɔ ko wa ko ni fɛn bɛ yen nɔ a ye fɛn min to a ka denbaya ye ko Grammy ninnu don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɔlɔfɔlɔ min ko ni o tournée filɛ nin ye fɛn bɛɛ lajɛlen Vieux ka ɲɛfɔli la k'a bɛ daminɛ ni kelen de ye fɔlɔ min ko ni o tournée filɛ nin ye ko o kɛn bɛ dusukasi ko belebeleba ye ale kan o hakilina kelen yɛrɛ la a kɛn bɛ ka wele bila min ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma sa maa o maa ni o bɛ kibaruya dɔn nin waleya ninnu kɔnɔna la sa ko a tɛ se fangala la a tɛ se yɔrɔ wɛrɛ taga la bari i ka kibaruya ka a lase ale yɛrɛ Vieux ma yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya a bɛ indicateur de renouveau kɔnɔna la ni maa min b'a fɛ k'a tɔ fɛsɛfɛsɛ u ka bi bɔli la min ye Awa Sogodogo ale ka fasiri don ni suyɛni min daminɛnen nin na e ko nin ko in yɛrɛ tɛna kɛ ko wɛrɛ ye an bolo tuguni wa Suleman Sise ta kɛra yan o tununa ka tile 3 wa tile 4 kɛ cɛkɔrɔba y'a ɲini ka dɛsɛ sɔgɔmada fɛ ka na sɔrɔ mana finma kɔnɔ o sanu yɛrɛ commencera k'o kari o nin fana o tuma maa tun tɛ so kɔnɔ de dabaliban kuma kɔni ɲinini ka kɛ donc o siratigɛ kɔnɔ i bɔra k'a fɔ waati min dira a ma o sera ka ban donc o siratigɛ kɔnɔ nin waati in na a yirala min ye lakana yɛrɛ ko kunkan a yira k'a fɔ min ye an ka tuba min bɛ min ye bawle ye nin waati in kɔnɔna na ko min ye banbati walew ye olu kɔni kɛn bɛ ka yen kɛ o dɔgɔyɔrɔ ye koyi min ye jateminɛ kɛ an b'a fɔ Forêt bawle ale bɛ Kita fo ka taa Kulikoro ko bi bi in na banbati walew kɛn bɛ ka yen kɛ u ka dagayɔrɔ ye donc o siratigɛ kɔnɔ ni fɛɛrɛ ma kɛ joona walasa ka se ka dankari kɛ ninnu na ko don nataw la a kow bɛ sɔn ka gɛlɛya min ye yen sigibagaw ɲɔgɔn cɛ min ye fasirikɛba ye Abdoulaye Jara an y'o de fɔ waati b'an kɔ la ni maa min bɛ fɛ ka a fɛn faamu i bɛ taa don walasa ka se k'o lamɛn n'i bɔra o la min ye Masire Diop fana ye ale fana y'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye mardi don octobre kalo tile fɔlɔ ko min ye Lere an bɛ se k'a fɔ ale min bɛ région Tombouctou mara la ko bi bi in na ko nin waati in na drone kuraw
drone kɛmɛ ka faamaw ka position frapper drone minnu mɔgɔ t'a dɔw bɔra yɔrɔ min ko donc nin ye ko kura ye min bɛ ka don ni kɛlɛ kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye nin waati n'a ka kɛlɛ yɛrɛ gɛlɛya an ka cɛdenw bolo donc a bɛ ɲini min ye ɲɛmaaw n'u ka partenaire fɛ olu ka se ka donse kura ta walasa ni donse kura bɛ ka don min ye ni kɛlɛ kɔnɔ o bɛ se k'a contrôler cogo min Masire Diop nin ye ale fana ka sɛbɛn ka bɔ nin waati in kɔnɔna na indépendant kɔnɔ Lamine ko waati sera n'o de fɔ n'i bɛ Lamine ka muso ko kuma fɔ ale tɛ waati d'i ma jango i ka kuma donc Amadu Tolo nin kɛra maaw garisɛgɛ ye bi o ye min sɔrɔ ko o mɛn ni Ala n'a ka jɛ ye n'Ala sɔnna an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tɛnɛn sabula sini pasirikɛbaw olu tɛna na pasiri kɛ o tɛ bɔli kɛ sini o tɛ bɔli kɛ sinikɛnɛ n'an sɔnna tɛnɛn don an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala sɔnna ni tɛnɛn y'an sɔrɔ an bɛɛ kɛnɛma min mana fasiri an n'a da maaw tulo kan maa min bolo tun bɛ nin waati in na min ye nɛgɛ karafe la o ye Musa Sanogo ye fiɲɛsuru sira fɛ Sikasokaw ka den mandi min ye régie d'antenne n'o de fɔ Augustin Osebeyu Yusuf Sangare min ye Salibe Drago kɔɲɔmuso kura ko ka taa nin waati na Musa Haidara an b'o fo Lamine ale ye cɛgana chef ye juma o juma an bɛ kutuba sigi walasa ka dugawu k'a ye Ala ka ale ka musoko Ala ka nɔgɔya sabula a mɛnna walikiniw kan tan n'a fana m'a ɲini ka dɔ ta ka na donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ Atɛli Ali Lumayiga fɔ ale de ye ɲɛmaa ye min bɛ waati suma ka d'a ma nka min bɛ wari fana bɔ a kun ka don gafe kɔnɔ ɲina tɛ kɛ o kɔ an yɛrɛ kɔrɔkɛba o ka indépendance tɛmɛna min ye Dirisa Kamara ye an b'ale fɔ accueil la nin waati in na ka wale ɲuman dɔn ka fɔ Ala ka tɛnɛndon jira ani silamɛ bɛɛ la kɛnɛya ani baden na cogo min